العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bi an bɛ ɲininkaliw jɔ. An bɛ wagati min na ni Ala ye mɔgɔw dɔ garijɛgɛ don hiju la, ɲinan ka hiju la, dɔw bɛ jamana kɔnɔ, dɔw bɛ jamana kɔfɛ, dɔw y'an wele, dɔw ka vocaliw nana k'u b'a fɛ alimura cogo ani hiju cogo an ka dɔ fɔ a la. Min ye alimura ye, n ye dɔ fɔ o la san tɛmɛnenw ka tɛmɛ. Bi n bɛ kuma o kan, n t'a ka kumaw janya k'a fɔ n bɛ na ni a bɛɛ n'a ka delila ye. N bɛ min fɔ fɔlɔ, Ala ye minnu garijɛgɛ dɔn ɲinan ka hiju kɔnɔ, u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a kɛra silamɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, an ka kuma bɛ se mɔgɔ o mɔgɔ ma. Ni Ala ye nɔgɔya k'i ye, sani ka bɔ i ka jamana kɔnɔ fɔlɔ, junubu minnu b'i ni Ala cɛ, tuubu ka taa Ala ma. Musirikiya a fitinin n'a kunbaba n'a dɔgɔlen, i bɔ a bɛɛ la, tuubi ka bɔ a bɛɛ la sani ka bɔ i ka jamana kɔnɔ. Bidiya minnu b'i bolo, i n'u kana bɔ i ka jamana kɔnɔ, tuubi ka bɔ a bɛɛ la sani ka bɔ i ka jamana kɔnɔ. Ala sɔsɔ minnu di Ala cɛ, tuubi ka bɔ o la. Filanan, i ni Ala ka jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, yafa ɲini. Kɛlɛ bɛ i ni minnu cɛ, i ye minnu tɔɲɔ, tɔɲalifɛn minnu b'i bolo, u sagi. Datigɛ bɛ ni minnu ni ɲɔgɔn cɛ, a tɛ ɲɔgɔn fɔ, yafa ɲini u fɛ. Taama de don, i bɛ taa, Ala de bɛ ko dogolen dɔn. Juru minnu bɛ i la, juru minnu bɛ e la, i ka juruw sara. Wasiyakan minnu b'i bolo, u sɛbɛn. N'i ye dannayama ye, mɔgɔw ka hakɛw kalifalen b'i ma, u sɛbɛn. Mɔgɔw ka hakɛw kana tiɲɛ, i b'i ka wasiyakanw sɛbɛn. N'an bɔra o yɔrɔ la, i k'i dusukun kalasi. Baara bɛɛ minani, Ala baara bɛɛ minali sarati ye dusukun kalasi de. I k'i dusukun kalasi. Filanan, hiju kiiriw dɔ sani ka bɔ i ka jamana kɔnɔ. Taama in ka jan o ma dɛ. Sɛgɛn bɛ taama in na ka, ka, ka sɛgɛn bɛ taama in na ka tɛmɛ n'i t'i ka hiju dɔ dɛ. A nafolo ka ca fana, nafolo ka ca o ma dɛ. Sani ka bɔ i ka jamana kɔnɔ, i ka hiju kiiriw ɲini k'u ɲɛdɔn. N'i taara hali hiji yɔrɔ la, alimura yɔrɔ la, i tɛ min dɔn, maloya t'a la, kana bɔ Maka fɛn o fɛn si ka b'i la, ou bien fɛn o fɛn kɛ, a dɔnni t'i bolo, mɔgɔw ɲininka ye dɛ. Parce que hiju kow dɔ bɛ yen, n'u m'u kɛ, alimura kow dɔ n'u m'u kɛ, n'i nana i ka jamana kɔnɔ, alimura t'i ye fo i ka segin ka t'u kɛ dɛ. Jamana ninnu fana nali n'u sagili t'o ye. Kiiriw dɔ filanan. Sabanan, jɛɲɔgɔn ɲumanw ɲini dɛ. Taama jɛɲɔgɔn ɲuman, jamakulu ɲumanw ɲini, i ka kɛ olu ka jama la. Naani na, sure fana ta. N'i ye mɔgɔ ye, yiriwali bɛ e ye, setigi ye, i kana da e yɛrɛ ka sure fana yɛrɛ ma yɛrɛ. Bali dɔnnikɛbaaw ko e k'i ka wari caya, ka sure fana caya, pour i ni fantan minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ taama ɲɔgɔnya la, i k'u dɛmɛ ka sure fana caya. Duurunan, jogo ɲuman ka sɔrɔ i la taama la. Jogo ɲuman ka sɔrɔ i la taamadenya kɔnɔ, n'i t'i yɛrɛ kun tɔɲɔ ni junubuw ye. Taamadenya kɔnɔ, n'i t'i i ɲɔgɔnna danfɛnw tɔɲɔ, i k'u ka hakɛ kɔlɔsi. Wɔɔrɔnan, i yɛrɛ sugula ni jikiru ye dɛ. Bato yɔrɔ de don, baro yɔrɔ tɛ, kɔrɔfɔ yɔrɔ tɛ, namima yɔrɔ tɛ, politiki fɔ yɔrɔ tɛ. I k'i yɛrɛ sugula ni Ala ko suma ye. Bon, n'an bɔra o la, an ko an b'aw surunya surunya. Ni Ala y'a kɛ labɛn kɛra depuis yan, i bɛ don mobili min na fɔlɔ ka taa aviation na, ni donna, subahana allazi sakhara lana haja wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibuna, i k'o fɔ. Na a donna, a taara aéroport la, avion min b'aw ta, a donna avion in kɔnɔ ka sabati, n'a bɛ wuli, duwawu safari. N'i bɛ taama, i bɛ duwawu minnu fɔ, o duwawu durusi k'u fɔ. N'i tɛ se k'u durusi, i bɛ arabukan dɔn, a b'i ka telefɔni kɔnɔ, a télécharger. Ni avion b'a fɛ ka wuli, i k'u kalan. A faransilamaw bɛɛ, arabulamaw bɛɛ, i k'u kalan. N'aw taara, maliyɛnw u bɛ mɔgɔ minnu bɛ bɔ n'an ka jamanaw ye, farafinna ka ca, u b'a damina Madina de la fɔlɔ. N'a taara Madina, farida 40 ko min bɛ fɔ, harisa sahalen t'a la de. Ko i ka farida 40 sɔrɔ Madina, harisa sahalen t'a la. Ni Ala ye dɔn hakɛ min nɔgɔya i ye dɔrɔn, i b'o kɛ. Madina misiri, Madina taali tɛ hiju programme la pewu. Ni mɔgɔ taara ka hiju kɛ ka na, i ma se Madina, foyi tɛ ka hiju la. Madina taali kun ye dɛ, ni ciden ko ko yɛlɛnankan fɛn tɛ ta bato yɔrɔ kama, misiri kama, fo misiri saba: alikaba misiri, ani ale ka misiri, ani Baitul Muqaddas. I bɛ taa Madina ni hadisa de kama. Ani ni ciden ko ka salli kɛ ale ka misiri kɔnɔ farida kɛlɛ, a bɛ komi farida 1000 misiriw tɔ la. Madina taa kun ye o de. Awa, i tɛ taa hali ciden na ka sɛbɛw ka kaburu jiyaraw kama dɛ, i tɛ taa kaburu jiyara kama dɛ. I bɛ taa Madina ka misiri de kama. I ka nin dɔn, i tɛ taa kaburu kama, i tɛ taa ciden ka kaburu kama, i bɛ taa misiri de kama. Ciden ye hadisa minnu fɔ a la, misiri fɔlen, i bɛ taa o de kama. N'a sera Madina, a kɛra sa tilela misiri la, a taara ka jatigira de la wa. N'a nana, n'i bɛ don misiri kɔnɔ, i bɛ don ni kinin sen, i b'a fɔ bisimilahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi, أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم، اللهم اغفر لي وأفتح لي أبواب رحمتك. Ni bɛ don misiri misiri la, duwawu de ye nin ye. I bɛ don ni i kinin sen, i bɛ nin duwawu fɔ, i bɛ misiri foli arakan fila kɛ. Ni a nɔgɔyara i ye, a nɔgɔyara i ye, taa kɛ arawuda kɔnɔ. Ciden ko min b'ale ka minbari a n'a ka so ni ɲɔgɔn cɛ, arawuda, ayiwa, ma bayina minbari wa bayite arawudati min riyadil janna, ko arijanna yɔrɔ dɔ de don. I bɛ taa arawuda n'o nɔgɔyara i ye. Mais sisan arawuda in ma nɔgɔya dɛ. Ka salli kɛ arawuda in kɔnɔ, fɛn kanunen de don, wajibi tɛ. Mais dɔw b'a kɛ de fo n ka salli arawuda kɔnɔ, ka mɔgɔw pousser k'u tinti, k'u tɔɲɔ, fo dɔw bɛ kolo i bolo. O ye i sɔrɔlen ye ka junubu de sɔrɔ. Ka salli arawuda in kɔnɔ, fɛn kanunen dɔrɔn de don. Ka mɔgɔw tɔɲɔli to yen, o ye wajibi de. Kana mɔgɔ tɔɔrɔ o kama dɛ. I sallira misiri yɔrɔ o yɔrɔ, i ka taa masjidi kɛ, i ka rakan fila salli. Ni tilala o la, Madina sariya ye yɔrɔ duuru de kɛ n'u bɛ jiyara, yɔrɔ duuru: misiri fila ani kaburu yɔrɔ saba, ciden ka misiri ani masjidi Kuba. Kaburu saba, ciden n'a ka seba fila ka kaburu, ani Bagiya ka kaburu, ani Uhudi ka kaburu. Kaburu yɔrɔ saba ani misiri fila, nin yɔrɔ duuru de bɛ jiyara Madina sariya la. Sini a tɔ lesiri t'a la dɛ. U bɛ mɔgɔ bila ka taa yaala na yɔrɔ minnu ni nin yɔrɔ duuru t'a la, bidiya lesiri t'u la. Donc n'i ye tasimajiri kɛ, i bɛ taa ciden ka misiri la, ciden ka kaburu. Tasimajiri kɔfɛ, i bɛ taa kaburu la, k'i ɲɛsin kaburu ma, k'i kɔ di kɔrɔ ma, i b'a fɔ salamu aleyka ya rasulallah wa rahmatullahi wa barakatuhu. I bɛ foli bila ciden kan. N'i ko allahumma salli wa sallim alayhi wajijahu ani ummatihi khayra lijaja, baasi t'a kan. I bɛ foli bila ka duwawu k'a ye, Ala ka sara ye min k'a ka mantɔw ye. Fɛn tɛ ɲini ciden fɛ ye dɛ, e bɛ duwawu k'a ye de, fɛn tɛ ɲini a fɛ. N'i ye ciden fo nin cogo la, i bɛ taa i kini na dɔɔni, i bɛna Abubakari ka kaburu yɔrɔ la. I b'a fɔ assalamu alayka ya Abubakar khalifatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. I bɛ duwawu kɛ a fana ye. I bɛ taa i kini na dɔɔni, i bɛ na Umaru bin Khattabi ka kaburu ma. I bɛ foli bila kan, assalamu alaikum, assalamu alayka ya Umar al-Faruq khalifatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. I bɛ duwawu k'a fana ye. Umar al-Faruq amirul mu'minina khalifatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i bɛ foli bila kan, i bɛ duwawu k'a ye. Komi n ko n b'u surunya de, waati jan tɛ n bolo. N'i ye olu fɔ nin cogo la, i bɛ bɔ ka taa Bagiya. Kaburuso minnu bɛ sɛbaw dalen bɛ, Usumana ninnu bɛ, n'i bɛ Usumana ka kaburu dɔn, i bɛ taa foli bila kan, mais olu dɔnnen tɛ sisan. Parce que ni mɔgɔw taara yen, mɔgɔw b'u ye, u b'u dɔn dɛ, mais u y'a kɛ n'u y'u yira mɔgɔw la, ni dɔw m'u bɔgɔ ta dɛ, dɔw bɛ wari bil'u kan. O la u ye karamɔgɔw de bila yen sisan. Ni ye hali min ɲininka, jɔn ka kaburu ye min ye, u b'a fɔ Allahu alam. I bɛ foli de bulu kan, assalamu alaikum ahla diyari min almu'minina wal muslimin, nahnu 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 bikum inshallah lahiquna, nasalu Allah lana wa lakum al afiya, yaghfiru Allah lana wa lakum. Ni nana muslimu la, i bɛ duwawu k'u ye. Hali ni ko i bɛ i tɛgɛ ja, ko i bɛ wa fɛn ɲini u fɛ dɔrɔn, u b'a fɔ yalla yalla haj, u b'i gɛn. I bɛ foli de k'u ye dɔrɔn, ka duwawu k'u ye. N'a bɔra o yɔrɔ la, a bɛ taa Hudi seediso minnu bɛ, a bɛ taa foli bila olu fana kan, ka duwawu k'u ye. Ni o bɔra yen, a bɛ taa Kuba. Ciden sallallahu alaihi masjidu Kuba, dɔgɔkun dɔgɔkun ciden yɛrɛ tun bɛ taa yen, a bɛ arakan fila sali ka na Madina. Hadisa wɛrɛ nana a ka fasamantiya la, n'i ye sali k'a kɔnɔ, a bɛ taa masjidu Kuba. Donc Madina ka yɔrɔ minnu bɛ jiyara sariya la, u banna. Musokɔrɔbaw, cɛkɔrɔba ni mɔgɔ lafulen minnu bɛ yen, a y'a yɛrɛ lafiya. Min bɛ se ka to ka taa haramu la, to ka taa haramu la, i ka sali, i ka farida kelen, a bɛ komi farida 1000 misiriw tɔ la. Sali caya misiri kɔnɔ. A kana to ka taa yɔrɔw la, yɔrɔ minnu bɛ kɛ sababu k'aw sɛgɛn hiju yɛrɛ baara ɲɛ, ou bien nin yɔrɔ fu minnu n'u bɛ taa n'u lɛsiri t'u ka fɔli la jiyara la, a bɛ kɛ sababu yɛrɛ ka cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw dɔ bana yɛrɛ de hiju yɛrɛ ɲɛ. Tɛ sariya kɔnɔ, nin yɔrɔ 5 de bɛ sariya kɔnɔ. Ni a y'a ka Madina sigi kɛ nin cogo la, Ala ye tile hakɛ min nɔgɔya aw ye, a y'a kɛ Madina. Donc n'a bɛ bɔ Madina, a bɛ labɛn. N'a bɛ bɔ Madina, a ka naamufini n'o fɛn, a bɛ labɛn kɛ. N'a sera Madina ka miqati ma, Julu Hulayfa, a bɛ aw kɔ. Muso ni cɛ bɛɛ b'i kɔ. Fɛn kanunen don a ka kɔ ye. Hali muso minnu bɛ kalobɔ la, muso minnu bɛ bange joli la, bɛɛ bɛ kɔ. Komi i bɛ janaba kɔ cogo min. Cɛ, i kunsigi, i bonbonsi, i bɛ se ka kasajalan k'u la sanni i ka naamu ta. An ba setu ko ko tuma min ciden san'a ka naamu ta, ko ale ye kasajalan k'a la. I bɛ kasajalan k'i kunsigi ni bonbonsi la sanni i ka naamu ta. N'a y'a kɔ komi janaba kɔ cogo, a bɛ saliji ta, i bɛ naamu fini, a bɛ naamu finiw siri, taafe ani birifini. A kanunen don ka kɛ jɛman ye, hali n'i kɛra kuruli wɛrɛ fɛn t'a la dɛ, mais a kanunen don ka kɛ jɛman ye. Naamu fini tɛ muso la. Muso bɛ fini bɛɛ dɔn, a ka finiw don dɔrɔn minnu bɛ walicɛw n'u ɲɛ bɛ tɛmɛ a la, kana masiri fini don. Ani fana ale t'a ɲɛda tuguna tɛ siri, mais ni walicɛw bɛ u kana ɲɛdaw ye, a bɛ awa hijabu kunkolo jigin ɲɛdaw kan, a tɛ gawun fana don, sinon naamu fini t'ale la. Fini fini ka di a b'a don, a ka sutura dɔrɔn. N'a kɔra nin cogo la, n'a y'a sɔrɔ a bɛnna farida wagati de ma, farida salilen kɔfɛ, naamu finiw sirila, n'aw donna ka mɔbiliw kɔnɔ, a bɛ naamu ta. Ni farida wagati tɛ, arakatali wudu, a bɛ saliji ta. Sunna don, n'i ye saliji ta, i ka arakan fila sali, a bɛ arakatali wudu ye, a b'o kɛ. Parce que min ye naamu arakan fila damana kɛrɛkɛrɛlen tɛ. Hadisa masahala naamu damana naamu ta a damana salli kɛrɛkɛrɛlen tɛ. N'a bɛnna farida kɔfɛ la, farida kɔfɛ a bɛ naamu ta. N'a ma bɛn farida la, i bɛ salli ka arakatali wudu, i b'o salli, a bɛ naamu ta. Ni finiw donna nin cogo la, parce que maliyɛnw olu bɛ tamatu de kɛ. N'a sera miqati na, bato sugu saba de bɛ yen: al-inqira tamattu, al-inqiranu, al-mufridu, al-infiradu. Infiradu tamattu ye mun ye? Hiju kalow la ka alumura kɛ, komi julqada ou bien sawali julqada, ka alumura kɛ. N'i sera Maka, n'i ka alumura banna, i bɛ hiju makɔnɔ. O de ye tamattu. Maliyɛnw bɛ tamattu de kɛ. Donc inqiranu ye de ka hiju ni alimura bɛɛ ka baaraw fara ɲɔgɔn kan. Infiradu ye de ka naamu ta ni hiju dɔrɔn ye, ma foyi fara kan. Donc ni aw yɛlɛnna yɛlɛnna kan fɛn ka farida kɔfɛ, i bɛ arakatari udoyi kɔfɛ, i b'a fɔ labbayika umurata, ala n y'i lamina ni alimura ye. Labbayika allahumma labbayika, labbayika la sharika laka labbayika, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika laka. I bɛ labbayika fɔ nin cogo la. Awa, ni labbayika, cɛw b'u kan kɔrɔta n'a ye, mais musow b'a fɔ da jukɔrɔ, musow t'u kan kɔrɔta n'a ye. Awa, min b'an ka mɔgɔw bolo, ka mɔgɔ kelen ka micro d'a ma, a bɛ labbayika fɔ, jama b'a fɔ a nɔfɛ, talbiyatu a talbiyatu jamaiya bidiyan, bidiya de ye o ye, bidiya de ye. Bɛɛ de b'i ka labbayika fɔ i yɛrɛ ma, mais k'a kɛ mɔgɔ kelen k'a fɔ, tɔw k'a fɔ a nɔfɛ, o ye bidiya ye. Lɛsiritɔ la diinɛ la, ciden n'a ka sɛbɛnw m'o kɛ, parce que ciden n'a ka sɛbɛnw, Anasi ka hadisa dɔ bɛ yan ko olu ye naamu ta, dɔw bɛ labbayika fɔ, dɔw bɛ ɛwa ɛwa layilala fɔ, dɔw b'u ka jikiru la. O y'a yira u tun t'a fɔ ɲɔgɔn fɛ. Bɛɛ de b'i ka labbayika, a bɛ labbayika fɔ. Ni ani jamakulu dɔ bɛ bɛn, a bɛ labbayika fɔ. Ni a bɛ yɛlɛ tinti ka taama ka adabu dɔ de ye o ye. N'i bɛ yɛlɛ tinti min kan, i b'a fɔ Allahu akbaru. N'a bɛ yɛrɛ dinga jigi dingama yɔrɔ min na, a b'a fɔ subhanallah. A bɛ labbayika ko fɔ a bɛ na Maka. N'a nana Maka, a kanunen don n'a sɔrɔla sani i ka don Maka, i ka kɔ. Ciden y'o kɛ, sallallahu alaihi wa sallam. Ni o ma nɔgɔya i ye, a bɛ don Maka. Na aw donna Maka, n'a bɛ don alikaba kɔnɔ, i bɛ don ni i kinisɛ. An ye misiri doli duwawu min fɔ, i b'o fɔ: bisimilahi wa salatu wa salamu ala rasulillah, أعوذ بالله أعوذ بالله أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطان القديم من الشيطان الرجيم، اللهم أغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. I bɛ nin duwawu fɔ, a bɛ don alikaba kɔnɔ. N'a donna alikaba kɔnɔ, a nana alikaba yɛrɛ la, a bɛ taa hajaril aswad yɛrɛ la. Sisan jama min bɛ, o tɛ sɔrɔ. Sinon a sunna ye de, n'i sera hajaril aswad ma, i bɛ hajaril aswad, i bɛ nun de k'a la k'a embrasser. I b'a fɔ Allahu akbar imana bisimilahi, Allahu akbar. Ibn bɛ dɔ fara kan: imana billahi wa imana bika wa tasdiqa bi kitabika wa wafa'a bi ahadika wa ittiba'a li sunnati nabika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I bɛ hajaril aswad embrasser, i b'a fɔ bisimilahi Allahu akbar. Mais hari n'i ma dɔ in fara kan, i b'a fɔ bisimilahi Allahu akbar, i b'a embrasser. N'i ma se k'o kɛ, i bolo d'a kan. N'i bolo d'a kan, i b'i bolo in embrasser. N'i ma se k'o kɛ, ni bere b'i bolo, bɛ o si tɛ se ka don alikaba sisan, i bɛ bere d'a kan, i bɛ bere embrasser. Ni o si ma se ka kɛ, min bɛ kɛ sisan, min ye hajaril aswad ɲɛtile, u ye terrain dɔ kɛ sisan. N'a sera o yɔrɔ la, k'a yira u la, a bɛ hajaril aswad ɲɛtile la, i b'i bolo kɔrɔta, i b'a fɔ Allahu akbar, mais i t'i bolo embrasser dɛ o la dɛ. I b'i bolo kɔrɔta ka taa ma bisimilahi Allahu akbar. I bɛ alikaba bila i numan na. Tawafu bɛ daminɛ, tawafu bɛ daminɛ hajarul aswadu de la. I bɛ alikaba bila i numan na. Nin tawafu min filɛ nin ye, u b'a fɔ ne ma tawaful qudum. Ana fɔlɔ ka tawafu de dɔn. Nin tawafu, i bɛ kinin kama in bɔ tawafu in bɛɛ la. Kinin kama i t'o datugu, i b'o to kɛnɛma de, ka i ka birifini kun bila numan kama kan, ka kinin kama ka birifini bila kinin kama in kɔrɔ, ka kinin kama in to kɛnɛma tawafu in bɛɛ la fo ka taa tawafu dafa. Nin tawafu in na, tawafu fɔlɔ saba i bɛ juganjuga, tawafu fɔlɔ saba bɛ juganjuga. N'a ye alikaba bila aw numan na, alikaba bila i numan na, i bɛ tawafu kɛ n'a ka munumunu ka munumunu. Ewa hajarul aswadu ni tɛmɛna la, selenge filanan i bɛ na i bɛ tɛmɛ a la, selenge sabanan i bɛ na i bɛ tɛmɛ a la. Selenge ewa hajarul aswadu kɔfɛ, selenge filanan i bɛ tɛmɛ a la, selenge sabanan i bɛ na o la, u b'a fɔ rukunu yemani. Ni tɛmɛna o la, selenge naaninan ye hajarul aswadu bɛ min na. Ni sera rukunu yemani ma, sunna don n'a bɛ sɔrɔ ko bisimila Allahu akbar, i t'i tɛgɛ da kan k'i tɛgɛ embrasser. Ni o ma sɔrɔ, i t'i tɛgɛ kɔrɔta ka t'o ma tɛmɛ a kan. Rukunu yemani ani hajarul aswadu ni ɲɔgɔn cɛ, rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, i bɛ nin duwawu fɔ. Wagati o wagati n'i nana rukunu yemani, i tɛmɛna la sani ka se hajarul aswadu ma, i bɛ nin fɔ. Tawafu in bɛ daminɛ ni hajarul aswadu de, ni na i munumunu i sera ma, a bɛ ban ni o de ye kelen kɛ. N'i taara fana i nana i sera ma, filanan kɛra fo 7 ka dafa. Damana tawafu, damana duwawu tɛ. I b'i yɛrɛ kɔlɔsi, kitabu fitininw bɛ dɔw bɛ bolo min ye siɲɛ o siɲɛ n'a damana duwawu, tawafu siɲɛ o siɲɛ n'a samana damana duwawu, bidiya de y'o ye, lɛsiri t'olu la, o ma sabati ciden bolo. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ni tɛmɛna rukunu yemani sani ka se hajarul aswad ma, i bɛ nin fɔ, ni sabatira ciden bolo. Sinu a duwawu tɔ duwawu kɛrɛkɛrɛn tɛ tawafu la. Jikiri jikiri ka di ye, kuranankala ka di ye, duwawu min ka di ye, i tawafu tɔ fo ka taa 7 in dafa, i k'o fɔ. I tawafu tɔ i yɛrɛ kosɔn ɲɔgɔn ɲɔni ni tɔɲali ma. Ni 7 dafara, i bɛ taa makamu Ibrahim, wattakhidhu min makamu Ibrahima musalla. I bɛ taa makamu Ibrahima kɔfɛ, ka makamu Ibrahima in bila i n'ale Kaaba cɛ, n'o nɔgɔyara, i bɛ arakan 2 sali. U b'a fɔ arakata tawaf. Arakan fɔlɔ Fatiha bɛ kalan qul ya ayyuhal kafirun, i b'o o da kan. Arakan filanan Fatiha bɛ kalan qul huwa Allahu ahad, i b'o da kan. I bɛ arakan 2 sali ayiwa makamu Ibrahima kɔfɛ. O fana jama bɛ yen. N'i ma makamu Ibrahima kɔfɛla sɔrɔ, misiri yɔrɔ o yɔrɔ i y'a sɔrɔ, i ye arakan 2 sali ka taa. Kana mɔgɔ ewa pousse pousse ka mɔgɔ tɔɔrɔ dɛ. N'i ye kɛnɛ fɛrɛlen sɔrɔ yen, i ka arakan 2 sali a kɔfɛ k'a bila i n'ale Kaaba cɛ. N'i ma kɛnɛ fɛrɛlen sɔrɔ yen, misiri yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye kɛnɛ sɔrɔ, i ka arakan 2 sali. N'i ye arakatal tawafu kɛ nin cogo la, i bɛ bɔ ka taa, i bɛ tile safa ma, i bɛ aya kalan. Inna safa wal marwata min sha'irillah faman hajja wa itamara fala junaha alayhi an yatawaffa bihima wa man tatawwa wa man tatawwa fa inna Allaha shakirun alim wa man tatawwa wa man tatawwa khaira fa inna Allaha shakirun alim. Ni gɛrɛla safa ma, i bɛ nin aya kalan. N'a nɔgɔyara, i bɛ yɛlɛ safa kulu kan. N'i yɛlɛla safa kulu kan, i b'i ɲɛsin alikaba ma, i b'i tɛgɛ 2 kɔrɔta. Dɔw b'a kɛ ten, o ye bidiya ye. I b'a a kɔrɔta komi duwawu de. I b'a fɔ Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, i bɛ duwawu kɛ. I b'a fɔ la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara abdahu wa hajama al ahjaba wahdahu. I bɛ nin kala safa kan, i bɛ duwawu kɛ siɲɛ 3. N'i ye Allahu akbar fɔ siɲɛ 3, i bɛ duwawu kɛ, i bɛ duwawu kɛ, i bɛ nin fɔ. N'i ye Allahu akbar kɛ tuguni siɲɛ 3, i bɛ duwawu kɛ, i bɛ nin fɔ siɲɛ 3. N'i y'o kɛ, i bɛ jigin safa kan, i bɛ taa Marwa. I taatɔ Marwa, anpuru ewa binkɛnɛmani 2 bɛ yen. Ni i wulitɔ i bɔtɔ safa binkɛnɛmani fɔlɔ n'i ser'o ma i bɛ juganjuga damina fo i ka se binkɛnɛmani filanan ka taa maruwa ma. N'i ser'o ma juganjuga bɛ bila. Ni e ni muso de bɛ ɲɔgɔn fɛ muso tɛ juganjuga. N'i yɛrɛ y'a dɔn ni ne juganjugara k'i sen tɛlɛ n bɛ taa ka to jama ka ca i b'a kɔnɔ. Juganjuga ye sunna de wajibi tɛ. Anpulu binkɛnɛma fila ni ɲɔgɔn cɛ juganjugali bɛ kɛ o yɔrɔ de la. N'i tɛmɛna fila ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ taama ka taa maruwa. N'i sera maruwa ma tuguni i ye aya min kalan ka taa safa ma i b'o kalan ka yɛlɛ maruwa kan. I ye min kɛ safa kan i b'o kalan maruwa kan. Dɔw ko yɛrɛ aya i tɛ sago kan. A min kalanna ka tilen safa ma ko i t'o kalan n'i bɛ tilen maruwa ma i t'o kalan. I bɛ yɛrɛ maruwa kan i ye min kɛ safa kan kɔni i b'a kɛ maruwa kan. N'i wulila ka safa ka se maruwa ma kɛlɛ. N'i bɔra maruwa i nana safa 2, i bɔra safa i taara maruwa 3, i bɔra maruwa i nana safa 4, i bɔra safa i taara maruwa 5, i bɔra maruwa i nana safa 6, i bɔra safa i taara maruwa 7 dafara. I bɛ taama safa ni maruwa cɛ siɲɛ 7. A bɛ daminɛ ni safa de a bɛ ban ni maruwa ye. N'i kɔni ta banna ni safa ye dɔrɔn i ye dɔ fara kan ou bien a ma dafa. A bɛ daminɛ ni safa a bɛ ban ni maruwa ye. Ni nin dafara nin cogo la safa ni maruwa cɛ i y'a fana kɛ siɲɛ 7 nin cogo la dafara i bɛ taa kun kɔfɛ yɔrɔ la. O wagati i b'a sɔrɔ wagati ka surun. Sinon k'i kun di cɛ k'i kun di o de ka fisa ka tɛmɛ kɔfɛli kan. Ciden ko Ala ka kundilaw nɛɛma, Ala ka kundilaw nɛɛma, ko kun kɔfɛlaw fana ko Ala ka kundilaw nɛɛma fo siɲɛ 3 4 naani kun kɔfɛlaw. Kundi de ka fisa kɔfɛli mais o ko de kundi ka ɲi dɛ k'i kun di cɛ bolo ka ɲi dɛ alimura la n'a y'a sɔrɔ furancɛ jaabi ne hiju cɛ. Ni kunsigi bɛ se ka bɔ kura ye sani hiju ka se mais n'a y'a sɔrɔ furancɛ ka surun ni e y'i kun di hiju wagati b'a sɔrɔ i kunsigi ma bɔ a kɔfɛ. I kunsigi kɔfɛ n'i ye kɔfɛ kɛ i kun di ou bien i y'a kɔfɛ musow olu tɛ kun bɛɛ kɔfɛ kadiri anumula bolonkɔni den kun hakɛ i b'o de minɛ i kunsigi la k'o tigɛ. Muso b'o o de kɛ. Cɛ n'i ye ɛwa nin kɛ tɛ nin ye alimura banna ye i b'i ka laada finiw dɔn. I ni makankaw bɛɛ kɛra kelen ye i b'i ka laada finiw dɔn. Donc hara n'a y'a sɔrɔ i n'i ka muso de taara hiju la i n'i ka muso b'a a damana yɔrɔ i ka muso dagari ye i ka muso dagalen dɔ ye. Donc alimura banna nin yɔrɔ la. Donc alimura a baara gɔrɔbalen an b'o fɔ. Alimura baara gɔrɔbalen ye jumɛn ye? N'i nana miirati la i bɛ kɔ komi i bɛ janaba ko cogo min i bɛ kasajalan k'i yɛrɛ la sanni ka naamu ta. Filanan i bɛ naamu finiw dɔn tafe ani birifini cɛw musow fini sugu min ka di i ye fini dagalen de o dɔn. Nin tɛ fila ye wa? Sabanan labayika fɔ. Labayika fɔ ka doma i bolo. Labayika fɔ bɛ tigɛ yɔrɔ jumɛn? N'i y'ale kaba ye ɲana i ye tawafu damina. N'i ye tawafu damina labayika tigɛra. Labayika fɔ i ka doma ka fɔ ka taa tawafu damina. Nin ye sabanan ye. Naaninan n'i nana i bɛ tawafu kɛ alikaba tawafu siɲɛ 7. A bɛ daminɛ hajarul aswad a bɛ ban ni hajarul aswad ye. Duurunan i bɛ arakan 2 sali makamu Ibrahima kɔfɛ. Wɔɔrɔnan i bɛ i kun di ou bien i b'a kɔfɛ. Donc alimura baara gɔrɔbaliw filɛ nin de 6. Alimura baara gɔrɔbaliw naamu safa ni marwa i bɛ taa est ce que m'o fɔ? Awɔ i bɛ taama safa ni marwa cɛ. Alimura ka baaraw ye ninnu ye. A bɛ kɛ joli ye o la? 7. Donc alimura ka baara ye nin 7 la gɔrɔbali la. Donc alimura jɔnsenw i k'i janto a la ni min n'a ma kɛ i ka alimura masaha 3 de don. Ka ŋaniya ta ni naamu ye, naamu fini donni tɛ dɛ, ka ŋaniya ta ni naamu ye, o ye jɔnse de ye dɛ. N'e ma naamu ŋaniya ta, i ma don bato la yɛrɛ. O ye alimura jɔnse fɔlɔ ye. Alimura jɔnse filanan, atawaf, k'alikaba munumunu siɲɛ 7. Alimura jɔnse sabanan, ka taama Safa ni Marwa cɛ. U b'a fɔ nin de ma arikanul umura salasatu, saba de don, ninnu saba de don: ka naamu ŋaniya ta, k'alikaba ewa tawafu siɲɛ 7, ka taama Safa ni Marwa cɛ siɲɛ 7. Donc alimura wajibu fila dɔrɔn de don: ka naamu ta miqati la, joli Hulefata, n'a bɔra Madina ye. Alimuratigi, n'i tɛmɛna miqati la, i ma naamu ta, i nana Maka, i ma i na sagi ka taa naamu ta alimura la, ou bien i na saga faga. I ye wajibi dɔ to, i ka hiji kɔni tɛ tiɲɛ, mais i bɛ saga dɔ faga. Nin ye alimura wajibi fɔlɔ ye, o de ka naamu ta miqati la. Alimura wajibi filanan, k'i kun di ou bien k'a kɔfɛ. N'i m'i kun di, i m'a kɔfɛ, i ye alimura ka wajibi de tɔ ye. I k'i kun di ou bien i bɛ saga faga. Donc alimura wajibi ye ninnu fila de. Donc an bɛ min fara o kan, u b'a fɔ min ma mahajuratul ihram. Ni mɔgɔ ye naamu ta, a kɛra alimura ye, a kɛra hiju ye, fɛn damadɔ haramuyara i k'olu kɛ. Min ye kunsigi, o ye dɔɔnikɛbaaw ko ni farikolo si yɔrɔ si b'i farikolo yɔrɔ yɔrɔ la, i kana tigɛ naamu talen kɔfɛ. Filanan, naamu talen kɔfɛ, i kan'i sɔnni tigɛ, i bolow sɔnni, i sen i sen i sen i sennankɔni sɔnni, i kana sɔnni tigɛ naamu talen kɔfɛ, o haramuyara i bolo. Sabanan, kana kasajalan k'i yɛrɛ la naamu talen kɔfɛ. An ye kasajalan min fɔ, o bɛ k'i la sani ka naamu ta dɛ. Mais naamu talen kɔfɛ, kasajala kana k'i yɛrɛ la. Hali dumuni dumuni ni kasajalan b'a la, i yɛrɛ kɔlɔsi a dunni ma. N'i ye naamu ta, kasajala, i yɛrɛ kɔlɔsi a ma. Naaninan ye mun ye? I kana gants fila don i bolo la, kunfajɛ in. I naamu tɔ, i tɛ gants fila don i bolo la. Doloki, i t'a don. Kulusi, i t'a don. Kofin, i t'a don. Jalamugu, i t'a don. Baranisi, i t'a don. Maroko in filɛ ka fini sugu min don ni kufula b'a la, fɛn duuru, cɛ tɛ ninnu don n'i ye naamu ta. U b'a fɔ olu de ma alimakitu, fɛn kalalenw. I tɛ i kun datugu, jalamugu tɛ k'i la, baranisi, i t'o dɔn, kamisi, i t'o dɔn, suruwali, i t'o dɔn, alikofi, i t'o dɔn. Fo ni mɔgɔ min ma samara sɔrɔ, i bɛ kofi dɔn. Komi an t'o yɔrɔ la, an ye joli fɔ nin na? Naaninan de filɛ nin ye: kana gants fila don i tɛgɛ la. Duurunan, alimubasaratu li sahawat. Ni naamu tɔ dɔn, kana to ka maga muso la ni damu ye, ka muso minɛ ka maga la, ka embrasser ou bien ka lajɛ ni damu ɲini ye. Naamu fini bila i naamu tɔ dɔ, i t'o kɛ, o haramuyara i bolo. Wɔɔrɔnan ye mun ye? Alijimaaw fili faraj. N'i bɛ naamu la, kana muso kafo ɲɔgɔn na, o tɛ bɛn. Mahajuratu hiramu min ka jugu n'a bɛɛ, min ka girin n'a bɛɛ ye, o ye de n'i ye muso, i muso kafo ɲɔgɔn ya sani ka tahal ewa tahallul ula, sani i k'o kɛ. N'i bɛ hiju de la, hiju tiɲɛna de, i b'a sara, ɲaamɛ de b'i ka k'a faga. Mais n'a y'a sɔrɔ tahallul ula kɛra, maana a taara min na, n t'o yɔrɔ la, a ye ewa jamarati bila ka hadiya faga k'i kun di, bon, sani i ka tawafu lifada kɛra, i seri ka muso ma, saga bɔ de ɲa, hiju ma tiɲɛ. Mais n'a kɛra tahallul ula ɲɛ dɔrɔn, hiju tiɲɛna. Ni i jɛra i ka muso nɔfɛ k'i to alimura de la dɔrɔn, a tiɲɛna, i b'a sara, i bɛ ɲaamɛ faga. Donc nin tɛ wɔɔrɔnan ye wa? Wolonfilanan, furusiri. E tɛ muso ka furu, i tɛ furu siri yɛrɛ ye, i tɛ muso ɲini ka naamu fini tɔ i la, i tɛ furu siri yɛrɛ, i tɛ mɔgɔ ka furu siri. Ni e ye mɔgɔ minnu ka furu siri ni ɲɔgɔn cɛ, i bɛ naamu la, furu siri masa a bɛ buruja de. I tɛ furu siri kɛ ka naamu fini to la. Seginna min ye, ewa gɛrɛ kungo kɔnɔ sogo, kungo kɔnɔ sogo, sogo n'a bɛ kungo kɔnɔna de la, yaadalen don, i t'o faga. Kungo kɔnɔ sogo, i t'a faga. N'i ye kungo kɔnɔ sogo kɔni faga ka naamu fini tigi la, i b'a a ɲɔgɔnna an ka dabaw la, i b'o de bɔ, ou bien a ɲɔgɔnna valeur, a ɲɔgɔnna tɛ, a valeur bɛ min na an ka dabaw la, i b'o bɔ. Nin tɛ segu ye wa? Nin segi cɛ ni muso bɛɛ bɛnnen bɛ nin kan. Ninnu segin haramura cɛ ni muso bɛɛ bolo. Nin segin o haramuyara cɛ ni muso bɛɛ bolo. Mais cɛ bɛ kɛrɛkɛrɛya ni fɛnw dɔ ye, o ye jumɛn ye? Cɛ bɛ kɛrɛkɛrɛya a ta a kun datugu. Bi malasigi maana ka kufula don i kun na, ou bien ka jalamugu don i kun na, cɛ t'o kɛ. Awɔ, fɛn o fɛn fana ye an y'a fɔ cogo min ni fini kalalen de don, komi n y'a fɔ cogo min duuru in i tɛ olu dɔn, o kɛrɛkɛrɛ ni cɛ de. Jalamugu i t'a dɔn, i tɛ bankufula dɔn, i tɛ doloki dɔn, i tɛ kulusi dɔn, i tɛ baranisi dɔn, i tɛ kufi dɔn. Ninnu haramuyara cɛ bolo kɛrɛkɛrɛya bolo kan. Muso fana mun haramuyara muso ma, min ye ɲɛ datugunan niqabu, muso t'o kɛ. I y'a dɔn an y'a fɔ sɛgɛ in kɔnɔ kunfasi ani cɛ bɛɛ kɛlɛ o la. Ga muso tɛ gan dɔ dɛ. Ni muso ye naamu ta, i tɛ gan fila don i tɛgɛ la. I bɛ se k'i tɛgɛ fila dogo i ka hijabu kɔrɔ wali cɛw kana ye, mais i tɛ gan dɔn. Niqabu ɲɛda sirina min da bɔra ɲɛda siri kama, muso tɛ dɔn. Buruku muso t'o dɔn, kofulalama de don, a bɛ don kun na, ɲɛ wo fila bɛ kɛnɛ ma, muso t'o de ka naamu to a la. Mais ni wali cɛw gɛrɛli la n'u b'u ɲɛdaw ye, i b'i ka hijabu kun jigin ɲɛdaw kan k'u datugu. I tɛ niqabu mun dabɔra ɲɛdatugu kama ani buruku, i tɛ olu de dɔn. Muso gan tɛ dɔn, ani cɛ bɛɛ kelen o la. Maana muso fana kɛrɛkɛrɛ ni fila ye, o ye jumɛn ye? Niqabu, buruku, muso tɛ ninnu dɔn. Donc o la u b'a fɔ ninnu de fana ma ko mahajuratul ihram. Donc n'a ye naamu ta, a kɛra alimura ta ye, a kɛra hiju ye, n'i ye naamu ta i b'i yɛrɛ kɔlɔsi ninnu ma. Donc n'u o kɛra kɔni, y'u dɔ la kelen kɛ, u ka saraw u bɛ min i ka kafaraw tɛ kelen ye. Furusiri n'i y'a kɛ kafara t'o la. I naabutɔ n'i ye furusiri, furusiri de bɛ buruja, mais kafara t'o la, kafara t'o la. Muso jɛɲɔgɔnya n'i y'o kɛ kabula tahalluli ula, n'i y'o kɛ an hiju tiɲɛ dɛ, i b'a continuer fana ka dafa, i bɛ ɲaamɛ fa. N'a y'a sɔrɔ tahalluli ula kɛra, tahallulu sani kɔnɔ de y'a kɛ, saga bɛ faga o la. Bon, min ye ɛwa kungo kɔnɔ sogo, n'i y'a faga a faga naamu la, i b'a a ɲɔgɔnna de sara an ka dabaw la, ou bien valeur bɛ min na. Bon, a tɔ mahajuratul ihramu tɔ, n'i ye o kɛ, i bɛ sun de o la. I bɛ saga faga, ou bien i bɛ sun, ou bien sun bɛ bɛn ɛwa misiginɛw la dumuni min na, i b'o kɛ. I bɛ sun de o la, ou bien i bɛ misiginɛw la dumuni. O ye de mahajuratul ihramu tɔ n'i y'o kɛ. Ɛwa mahajuratul ihramu minnu filɛ nin ye, ni mɔgɔ min y'o dɔ la kelen kɛ, i t'a dɔn de ko a bɛ naamu tiɲɛ. E naamutɔ y'o kɛ, maana misali la, e naamutɔ naamu fini bɛ i b'a bɔ min kalama, i ka jalamugu minɛ kelen b'i kun na. An ko jalamugu tɛ minɛ, ko ne tun t'a dɔn, a bɔ i kun na fɛn t'i kan. N'i y'a kɛ ni ɛwa dɔnbaliya de, a bɔ i kun na yɔrɔnin fɛn t'i kan. Ou bien e y'i naamutɔ y'i jalamugu minɛ kɛ, an ko jalamugu tɛ minɛ, a ko ma ɲinɛ wa, n'a delila ɲinɛ na fɛn t'i kan. A bɔ yɛrɛ la o yɔrɔ la fɛn t'i kan. Kun de tɛ datugu. Yala ɲɛ fana tɛ datugu wa cɛ, i bɛ se ka ɛwa bɛɛriw dɔn. Ibn Samir rahimahullah a ko kunkolo de tɛ datugu, mais min ye ko i tɛ ɲɛw datugu, a ko hadisa min nana la dɔnnikɛbaaw ma bɛn a la. Cɛ min n'a ka ɲaamɛ y'a bin, ciden ko a y'a ko, a y'a ko a kana a kun datugu. Nin ye riwaye min ye, nin ye hadisa kuma min ye, bɛɛ bɛnnen b'a ka ciden ye nin fɔ. Wala tuqammiru arasahu wala wajhahu, wajhahu sikka b'o yɔrɔ la. A ko sɔsɔli b'o o yɔrɔ o kuma fɔli la. Yala ciden de y'o fɔ, ou bien ciden m'o fɔ, sɔsɔli b'o la dɔnnikɛbaaw bolo. A ko o la an b'a to lesiri de ka kun de tɛ datugu, mais n'i ye ɲɛw datugu fɛn t'i kan. Donc an tun bɛ ɲɔgɔn hakili jigin minnu na, waati sera de. Inshallah an bɛ se ka jɔ yan, an bɛ Ala deli minnu bɛ taa hiju la, an y'u teliya teliya fɔ de, anw bɛ se ka pan fɛnw dɔ kun na, ou bien an da bɛ se ka fili yɔrɔw dɔ la. An bɛ Ala deli an daw filila yɔrɔ min, ou bien ni yɔrɔ minnu ma ɲɛ an bolo, Ala ka yafa ma o la. Yɔrɔ minnu kɛra sababa ye, Ala k'an baraji o la. Donc hiji don, Ala k'u ɲuman lata, k'u ɲuman sagin. Ala ka ayiwa dusunkalasi d'u ma ye. Ala k'u ka alumuraw kɛ alumura ɲuman ye, k'u ka hiju kɛ hiju ɲuman ye, ka Ala ɲɛsirinya d'u ma u kɔnɔ. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bi an bɛ ɲininkaliw jɔ. An bɛ wagati min na ni Ala ye mɔgɔw dɔ garijɛgɛ don hiju la, ɲinan ka hiju la, dɔw bɛ jamana kɔnɔ, dɔw bɛ jamana kɔfɛ, dɔw y'an wele, dɔw ka vocaliw nana k'u b'a fɛ alimura cogo ani hiju cogo an ka dɔ fɔ a la. Min ye alimura ye, n ye dɔ fɔ o la san tɛmɛnenw ka tɛmɛ. Bi n bɛ kuma o kan, n t'a ka kumaw janya k'a fɔ n bɛ na ni a bɛɛ n'a ka delila ye. N bɛ min fɔ fɔlɔ, Ala ye minnu garijɛgɛ dɔn ɲinan ka hiju kɔnɔ, u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a kɛra silamɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, an ka kuma bɛ se mɔgɔ o mɔgɔ ma. Ni Ala ye nɔgɔya k'i ye, sani ka bɔ i ka jamana kɔnɔ fɔlɔ, junubu minnu b'i ni Ala cɛ, tuubu ka taa Ala ma. Musirikiya a fitinin na kunbaba n'a dɔgɔlen, i bɔ a bɛɛ la, tuubi ka bɔ a bɛɛ la sani ka bɔ i ka jamana kɔnɔ. Bidiya minnu b'i bolo, i n'u kana bɔ i ka jamana kɔnɔ, tuubi ka bɔ a bɛɛ la sani ka bɔ i ka jamana kɔnɔ. Ala sɔsɔ minnu di Ala cɛ, tuubi ka bɔ o la. Filanan, i ni Ala ka jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, yafa ɲini. Kɛlɛ bɛ i ni minnu cɛ, i ye minnu tɔɲɔ, tɔɲalifɛn minnu b'i bolo, u sagi. Datigɛ bɛ ni minnu ni ɲɔgɔn cɛ, a tɛ ɲɔgɔn fɔ, yafa ɲini u fɛ. Taama de don, i bɛ taa, Ala de bɛ ko dogolen don. Juru minnu bɛ i la, juru minnu bɛ e la, i ka juruw sara. Wasiyakan minnu b'i bolo, u sɛbɛn. N'i ye dannayama ye, mɔgɔw ka hakɛw kalifalen b'i ma, u sɛbɛn. Mɔgɔw ka hakɛw kana tiɲɛ, i b'i ka wasiyakanw sɛbɛn. N'an bɔra o yɔrɔ la, i k'i dusukun kalasi. Baara bɛɛ minani, Ala baara bɛɛ minali sarati ye dusukun kalasi de. I k'i dusukun kalasi. Filanan, hiju kiiriw dɔ sani ka bɔ i ka jamana kɔnɔ. Taama in ka ja o ma dɛ. Sɛgɛn bɛ taama in na ka ka sɛgɛn bɛ taama in na ka tɛmɛ n'i t'i ka hiju dɔ dɛ. A nafolo ka ca fana, nafolo ka ca o ma dɛ. Sani ka bɔ i ka jamana kɔnɔ, i ka hiju kiiriw ɲini k'u ɲɛdɔn. N'i taara hali hiji yɔrɔ la, alimura yɔrɔ la, i tɛ min dɔn, maloya t'a la, kana bɔ Maka fɛn o fɛn sika b'i la, ou bien fɛn o fɛn kɛ, a dɔnni t'i bolo, mɔgɔw ɲininka ye dɛ. Parce que hiju kow dɔ bɛ yen, n'u m'u kɛ, alimura kow dɔ bɛ yen, n'u m'u kɛ, n'i nana i ka jamana kɔnɔ, alimura t'i ye fo i ka segin ka t'u kɛ dɛ. Jamana ninnu fana nali n'u sagili t'o ye. Kiiriw dɔ filanan. Sabanan, jɛɲɔgɔn ɲumanw ɲini dɛ. Taama jɛɲɔgɔn ɲuman, jamakulu ɲumanw ɲini, i ka kɛ olu ka jama la. Naaninan, sure fana ta. N'i ye mɔgɔ ye, yiriwali bɛ e ye, setigi ye, i kana da e yɛrɛ ka sure fana yɛrɛ ma yɛrɛ. Bali dɔnnikɛbaaw ko e k'i ka wari caya, ka sure fana caya, pour i ni fantan minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ taama ɲɔgɔnya la, i k'u dɛmɛ ka sure fana caya. Duurunan, jogo ɲuman ka sɔrɔ i la taama la. Jogo ɲuman ka sɔrɔ i la taamadenya kɔnɔ, n'i t'i yɛrɛ kun tɔɲɔ ni junubuw ye. Taamadenya kɔnɔ, n'i t'i i ɲɔgɔnna danfɛnw tɔɲɔ, i k'u ka hakɛ kɔlɔsi. Wɔɔrɔnan, i yɛrɛ sugula ni jikiru ye dɛ. Bato yɔrɔ de don, baro yɔrɔ tɛ, kɔrɔfɔ yɔrɔ tɛ, namima yɔrɔ tɛ, politiki fɔ yɔrɔ tɛ. I k'i yɛrɛ sugula ni Ala ko suma ye. Bon, n'an bɔra o la, an ko an b'aw surunya surunya. Ni Ala y'a kɛ labɛn kɛra depuis yan, i bɛ don mobili min na fɔlɔ ka taa aviation na, N'i donna, subahana allazi sakhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibuna, i k'o fɔ. Na a don, a taara aéroport la, avion min b'aw ta, a donna avion in kɔnɔ ka sabati, n'a bɛ wuli, duwa safari. N'i bɛ taama, i bɛ duwawu minnu fɔ, o duwawu durusi k'u fɔ. N'i tɛ se k'u durusi, i bɛ arabukan dɔn, a b'i ka telefɔni kɔnɔ, a télécharger. Ni avion b'a fɛ ka wuli, i k'u kalan, a faransilamaw bɛɛ, arabulamaw bɛɛ, i k'u kalan. N'aw taara, maliyɛnw u bɛ mɔgɔ minnu bɛ bɔ n'an ka jamanaw ye, farafinna ka ca, u b'a damina Madina de la fɔlɔ. N'a taara Madina, farida 40 ko min bɛ fɔ, harisa sahalen t'a la de. Ko i ka farida 40 sɔrɔ Madina, harisa sahalen t'a la. Ni Ala ye dɔn hakɛ min nɔgɔya i ye dɔrɔn, i b'o kɛ. Madina misiri, Madina taali tɛ hiju programme la pewu. Ni mɔgɔ taara ka hiju kɛ ka na, i ma se Madina, foyi tɛ ka hiju la. Madina taali kun ye dɛ, ni ciden ko ko yɛlɛnankanfɛn tɛ ta bato yɔrɔ kama, misiri kama, fo misiri saba: Alikaba misiri, ani ale ka misiri, ani Baitul Muqaddas. I bɛ taa Madina ni hadisa de kama. Ani ciden ko ka salli kɛ ale ka misiri kɔnɔ farida kelen, a bɛ komi farida 1000 misiriw tɔ la. Madina taa kun ye o de. Awa, i tɛ taa hali ciden na ka sɛbɛw ka kaburu jiyaraw kama dɛ, i tɛ taa kaburu jiyara kama dɛ. I bɛ taa Madina ka misiri in de kama. I ka nin dɔn, i tɛ taa kaburu kama, i tɛ taa ciden ka kaburu kama, i bɛ taa misiri in de kama. Ciden ye hadisa minnu fɔ a la, misiri in fɔlen, i bɛ taa o de kama. N'a sera Madina, a kɛra sa tilela misiri la, a taara ka jatigira de la wa. N'a nana, n'i bɛ don misiri kɔnɔ, i bɛ don ni kinin sen, i b'a fɔ bisimilahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi, أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم، اللهم اغفر لي وأفتح لي أبواب رحمتك. Ni bɛ don misiri misiri la, duwawu de ye nin ye. I bɛ don ni i kinin sen, i bɛ nin duwawu fɔ, i bɛ misiri foli arakan fila kɛ. Ni a nɔgɔyara i ye, a nɔgɔyara i ye, taa kɛ arawuda kɔnɔ. Ciden ko min b'ale ka minbari a n'a ka so ni ɲɔgɔn cɛ, arawuda, ayiwa, ma bayina minbari wa bayite arawudati min riyadil janna, ko janna yɔrɔ dɔ de don. I bɛ taa arawuda n'o nɔgɔyara i ye. Mɛ sisan arawuda in ma nɔgɔya dɛ. Ka salli kɛ arawuda in kɔnɔ, fɛn kanunen de don, wajibi tɛ. Mɛ dɔw b'a kɛ de fo n ka salli arawuda kɔnɔ, ka mɔgɔw pousser k'u tinti, k'u tɔɲɔ, fo dɔw bɛ kolo i bolo. O ye i sɔrɔlen ye ka junubu de sɔrɔ. Ka salli arawuda in kɔnɔ, fɛn kanunen dɔrɔn de don. Ka mɔgɔw tɔɲɔli to yen, o ye wajibi de. Kana mɔgɔ tɔɔrɔ o kama dɛ. I sallira misiri yɔrɔ o yɔrɔ, i ka taa masjidi kɛ, i ka rakan fila salli. Ni tilala o la